Alibi an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko an bɛ Bagineda nin waati in na ani Jamiyatu Ansarudine bureau exécutif maaw président Modibo Jalo ale ni a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen u ka tile fila dɔnnika wɛrɛli kɛnɛ kɔfɛla la ka wuli ka na an sen da terrain kan k'a ye k'a fɔ baara minnu kɛra tile fila kɔnɔna na ka n'a yira k'a fɔ a baaraw jaabi filɛ nin ye nin waati in na maa min yɛrɛ kɛra dɔnnika wɛrɛli lasebaga ye n'o ye formateur ye Jigiba Kuyate ale b'an bolokɔrɔ nin waati in na Jigiba i salamu aleykum. Amba, salam alaikum. Taroste. Umma. Bien. Jigiba i bɔra ka tile fila dɔnnika wɛrɛli kɛ Jamiyatu Ansarudine tɔndenw kun i bɔra n'u ye bureau kɔnɔ ka na n'u ye kɛnɛ kan foro kɔnɔ an bɛ yan bi SR maa ti fɛn dɔ la ka e bɔ sabula ko ni tinɛni ye min fɔ bama ɲɛkisɛko la o y'a dɔnbaga la jɔn ka fɔ ye i tɛ SR ko a gindo a kungo n'a ɲɛɲɛ i tɛ ɲaama i ka dɔ fɔ an ɲɛna ko la. Nin diyara ne ye n'i ko ne ka SR gundo fɔ n bɛ gundo damadɔ dayɛlɛ surtout gundo min ni maliyɛnw t'a faamu gundo fɔlɔ jiko parce que Mali la an ye malo baara kɛ k'a tɛ taa ni ji tɛ o ye tiɲɛ ye mais ka ji minɛ fɔ ka n gan kunu o tɛ dɛ anw bɛ ji min kɛ malo kɔrɔ a ka ca kojugu wa malo mini ji tɛ bi malo mini ji tɛ sini wa kuma ma bɔ ne da kalanba fɛn fɛn kalan kɛ malo baara la olu de y'a fɔ malo ye jilafɛn ye mais jilafɛn tɔ k'a jɛ malo mini ji dan ye hakɛ jumɛn ye malo mini ji dan ye ka ji don foro kɔnɔ ka sumaya basigi a la fo ka taa kɛ bɔrɔkɔ ye n'i y'i sen don a la i sen bi coron malo mini ji bi dan ye mais ka ji kɛ foro kɔnɔ fo ka taa ji fogo santimètre 10, 15, 20, 30 fɔ kunbere la o tɛ malo mini ji ye o tɛ malo magoɲɛ ji ye fo de ka fɔ an k'o faamu jiko yɛrɛ donna malo baara la cogo di ka ji sigi malo kɔrɔ chinois fɔlɔ de y'a don baara la u y'a kɛ kun jumɛn kama u y'a kɛ binko de kama parce que malo ni bin u bɛ fa la u bɛ bala kɔrɔ dɔgɔw don i ye malo kɛ yɔrɔ yɔrɔ bin bɛ yen donc pour que ka a bɛ san 1000 ma pour que ka se ka bin ni malo bɔ ɲɔgɔn na n'i ye malo sɛnɛ o bɛ kɛ cogo di binfagalan tun t'u bolo minɛn tun t'u bolo u ye fɛɛrɛ fɔlɔ min sɔrɔ o ye ka malo ka kɛnɛ labure ka malo turu n'i ye malo turu yanni bin ko a bɛ wuli i bɛ ji bila ka na donc n'i ye ji bila ka na ji bɛ sin ka bin fɛn bɛ wuli ji b'a bɛɛ bloqué parce que bin tɛ se ka wuli ji jukɔrɔ hali malo yɛrɛ tɛ se ka falen ji jukɔrɔ donc olu ye technique fɔlɔ de sɔrɔ pour que ka se ka bin ni malo bɔ ɲɔgɔn na mɔɔw de tora an ka jatew la ten fo ka taa ko malo tɛ taa ni ji tɛ malo bɛ ji kun ka ji sigi malo kɔrɔ a b'a kun mais a b'a kun fo santimètre 10 a cayalenba 15 n'i y'a se 20 na malo cili bɛ commencer ka dɔgɔya n'i y'a se 30 la o bɛ dɔgɔya ka tɛmɛ o kan n'i y'a se 40 na a bɛ kɛ komi ne malo yɛrɛ ɲini ka noyer ka tunu ji la malo production bɛ commencer ka jɔ pewu yɛrɛ donc ji bɛ malo ɲɛ mais ka n tunu a la a ma fɔ dɛ bamananw y'an dali da ka tɛmɛ bon donc malo yɔrɔ ji yɛrɛ dɔnnikɛbaw yɛrɛ nan'a ye k'a fɔ n'i ye ji dɔɔni kɛ malo kɔrɔ ani n ye jiba k'a kɔrɔ ani dɔw yɛrɛ y'a ye ka ji kɛ malo kɔrɔ sumayaba ka sigi a kɔrɔ ka tila ka ji jɔ fo dugukolo ka pɛrɛn-pɛrɛn ka sɔrɔ ka ji k'a kɔrɔ a yera ko o de ye malo yɛrɛ sɔnni cogoya ɲumanba de ye ka sumaya k'a kɔrɔ fo ka taa n'a minɛ k'a ban dɔgɔkun kelen kɔnɔ ka pɛrɛn-pɛrɛn o de ka di malo ye ka tila ka ji kura don a kɔrɔ o de ka di malo ye ka tɛmɛ ka jiba sigi a kɔrɔ ka mɛn jiba in de bɛ tiɲɛni kɛ donc jiba in bɛ na malo tiɲɛ ni malo sun yɛrɛ ye jiba sigira min kɔrɔ a ti ci kosɛbɛ donc o ye fiɲɛ belebeleba de ye a ko la donc ne tun bɛ fɛ ka nin de fɔ maliyɛnw ye u k'a dɔn malo tɛ jilafɛn dafalen ye malo ye jilafɛn tɔ k'a jɛ de ye u b'a fɔ tubabukan na le riz est une plante semi aquatique n'i ye binmafɛnw lajɛ n'o ye ɲɔ kaba ani bile ninnu malo n'olu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na mais a danfara de bɛna bɔ ji caya hakɛ la mais anw bɛ ji ko hakɛba min k'a la o de ye tiɲɛni ye bon o faamuyali tun tɛ mɔgɔ la mɔgɔ SR kɛ u y'a ye
a tiɲɛni la SR mɔgɔ tɛ jiba la surtout Bagineda ka olu kɔni y'a faamu yɛrɛ k'a fɔ n ka foro ka kalo 1 kalo 2 kɛ hali u tɛ ji don u mago ɲɛ ji bɛ kɛ sanji ye aw yɛrɛ y'a ye bi u y'a kuma fɔ dɔw bɛ kalo 1 bɔ u ma ji don u ka foro la sanji min bɛ na u b'u bɔ mais n'a cili waati sera n'a cili banna k'a bɛna don kɔnɔ na ji ka kan sigi malo kɔrɔ parce que kɔnɔ ye malokisɛ ye ji de ye donc waati a mago bɛ ji la donc cili waati jiba man ɲi mais mɔgɔ caman bɛna fɔ ye jigiba ji ka an ka jiba kana kɛ an ka malo kɔrɔ tiɲɛ don ne y'o fɔ mais an ka forow ma labɛn pour que an bɛ se ka ji fitinin kɛ malo kɔrɔ parce que ni ji kɛra i ka foro kɔrɔ bi a bɛ turu de kɛ an b'a fɔ turudo donc a bɛ nin bɛɛ de lamini ji turu tɛ s'i ma ne dɔgɔkun 1 tɛ ou bien ne tile 10 tɛ yɔrɔ dɔw la bon donc ko ne ye ji fitinin kɛ an ka foro kɔnɔ n b'a kɛ cogo di bon donc ne b'a fɔ o ka nɔgɔn a bɛ ji kɛ foro kɔnɔ ka se fo i cheville la donc n'i y'a kɛ i cheville la ka da o la o bɛ komi centimètre 10 ɲɔgɔnna i mana kɛ cɛja a bɛ kɛ komi centimètre 10-15 kana tɛmɛ o kan n'o fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye u b'o baara kɛ et puis u ma se ka problème u ma problème sɔrɔ a baara la donc Baginedakaw olu y'o faamu joona mais jiko in kɔni ne b'o fɔ parce que an ka changement climatique waati yɛlɛma ko minnu bɛ kɛ ka na jiko bɛ kɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ jiko bɛ kɛ ka gɛlɛya et puis ne ɲɛ bɛ jamana jɔ ko kuma de la nin na parce que an bɛ ji min ta baji kɔnɔ bi k'an ka maloforo sɛnɛba ninnu kɛ office ni fanbaw la san 30 san 40 kɔnɔ ka na a ji tali bɛ gɛlɛya dɛ a yɛrɛ commencera ka gɛlɛya an kɛrɛfɛ dugu a kuma b'a ni ɲɔgɔn cɛ mais komi bɛn bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ a kow ka nɔgɔn bi mais waati bɛna se a ko bɛ gɛlɛya bon n'anw ye fɛɛrɛ sɔrɔ ko technique b'an bolo min bɛ se k'o jiko nɔgɔya alhamdulilayi ni SR kelen fana filɛ hali ni jiba balila ka sigi foro fana kɔrɔ a b'a supporter ka tɛmɛ an ka technique kɔrɔ kan donc a kun ka di n ye n ka nin yɔrɔnin fɔ maliyɛnw ye u k'a faamu o mana bɔ yen a ka di n ye n ka yɔrɔ wɛrɛ fɔ maliyɛnw ye u k'a faamu ne y'a f'u ɲɛna n ko SR a tɛ se engrais ba ma n ko n'i bɛ kilo 200 kɛ don na i bɛ kilo 100 k'ale la fo ka taa se kilo 70 yɛrɛ ma urée la o dalili jumɛn b'o la o explication jumɛn b'o la o ka nɔgɔn o dalili tɛ fɛn wɛrɛ ye n'i ye malo de turu tile 8 a fitininama malo in de bɛna bonya dɔrɔn tɛ kɛnɛmata ye dɛ an b'o de ye a bɛ ci kojugu a bɛ ɲɛ a ka teli mais belebele de ye dugu jukɔrɔla ye malo dili in fana de bɛ minɛ ka bonya fo sigiyɔrɔma 3 bonya na wa a bɛ janya fo sigiyɔrɔma 3 ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o bɛ mun kofɔ d'abord n'a janyana ka dunya o kɔrɔ ye hali ni sanfɛla jara dɔɔnin dugumana dili bɛ sumaya cɛla maloforo o maloforo la ni sanfɛla jara dɔɔnin n'i y'a kɔri centimètre 5-10 i b'a sɔrɔ i bolo bɛ ji la kuma tɛ min bɛ fɔ 20 ni 30 la min dili bɛ fɔ 20 ni 30 la donc le fait que ka malo turu tile 10 tile 8 o de bɛna n'o ye dili bɛ bonya donc hali ni ji jara sanfɛ a dili bɛ sumaya la donc a tɛ foyi tiɲɛ o ye fɔlɔ ye filanan engrais ko ta min dili ka bon ani min dili man bon yarɔ baloli kɔni ta fan olu tɛ kelen ye mɔgɔ min bɛ dumuni kɛ ni bolo 2 ni 3 ye ani mɔgɔ min b'a kɛ ni cuillère ye o kɔni tɛ kelen ye bon donc n'i y'a ta k'a lajɛ SR b'a to dili bɛ bonya fo sigiyɔrɔma 2 fo 3 n'o bonyana fo sigiyɔrɔma 2 fo 3 a bɛ nɔgɔ min ta k'a di jiri yɛrɛ su ma pour que k'a yɛrɛ balo o ye camanba ye donc min bɛna bɔ kɔfɛ dafala min bɔ kɔfɛ ka na n'o ye engrais ye n'anw b'o kɛ foro kɔnɔ o man ca donc o tɛna tɛmɛ kilo 50 kilo 100 kan mais technique kɔrɔlen na ayi i b'a sɔrɔ o dili ka dɔgɔn a man bon et puis dili yɛrɛ tɛ baara kɛ ka dɔ in bɔ donc pour que ka se ka engrais d'o ma i bɛ engrais de kɛ kɔtigɛbali ye sa fo k'a caman fo k'a dasi o kɔrɔ kuma bɛɛ pour que o ka se ka baara de kɛ donc o engrais bɛ caya i bɛ taa fɔ 200 kilos la hectare kelen na donc o tiɲɛni barika ka bon et puis an maliyɛnw f'an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ engrais min kɛ an ka forow la bɔrɔ 3 o bɔrɔ 3 bɔrɔ 2 wari ye fu de ye o de bɛ taa
65% amo de perdu fu la jiri tata jiri bi minta o ye 35% abana fango de don ambe wor feve na keme o keme do wor la anga do bi woron duru betara fu la engrais ko la mais mumuna noy jibita nay abi yele donc yani jiri kata donc o de ato anye bomboni ko dla ko bla singa bomboni e engrais machine ba pressé ka bo iko bonbon donc a iba taga digi dugula ka do dugukolo la junani o junani donc ati abi se ka kalo flake ka sura ma yele abi yele don kata otma jiri ba ta don ka ere balonai donc engrais bi ta jiri de fete don wa foro bebi nye wa foro bebi ke komi flanu foro bebi ke taikele foro bebi nye wa bi ke verti adamne fo ka ta ba iti yorosi ko kera jaune mais Jigiba Kuyate il filɛ ka essayer ko kuma fɔ ye wala foro kɛnɛba bɛ maa min bolo o tigi bɛ se k'a kɛ wa o bɛ se ka kɛ mais fɛn o fɛn bɛ kɛ tout ce qui se fait petit se fait grand fɛn fɛn fitinin bɛ yen a belebele bɛ yen pour que i ka bɔ fitinin na ka taa belebele na mun don i bɛ moyen de di i yɛrɛ ma dɔrɔn n ko yanni an ka so dilan an bɛ plan de kɛ n'an ye plan yɛrɛ dilan an bɛ maquette kɛ n'an bɔra maquette la an tɛ sɔrɔ ka taa belebele la o moyen mun ye fo mɔgɔw ka k'i bolo minnu b'a faamu fo matériel ka k'i bolo min bɛ baara kɛ donc machine ko o de ye baarakɛla ye bi anw maliyɛnw an mɛnna bolola baara la an ka kɛnɛw bonyana an yɛrɛ fanga ma jama cayara an yɛrɛ fanga ma donc machine dɔrɔn de bɛ se ka an bila ka se k'an ka dunkafa sabati k'a dafa fo an ka taa machine ko de la motoculteur ko tracteur ko ani machine minnu bɛ dolu la ka forow labaara ani semoir ko ani machine minnu bɛ olu se tɛ maa minnu ye o se tɛ maa min o ye tiɲɛ ye mais an ko ka centre de prestation bila sen kan a ma fɔ bɛɛ k'a ka machine sɔrɔ donc denmisɛnninw ka organiser jeune diplômés ka organiser machine ka d'u ma buguda la maloforoda la donc u b'u k'u ka entreprise bila sen kan ni ne Jigiba ne mago bɛ machine na n b'u wele u bɛ na n ka baara kɛ ne e mago b'u ka machine na donc bɛɛ b'u wele kelen-kelen u bɛ i ka baara kɛ baara bɛɛ hali chinois duguw la a bɛ ten de o a bɛ ten de centre de prestation de bɛ i bɛ taa f'u ye u bɛ n'i ka baara kɛ u bɛ n'i ka baara kɛ laadiriya kɔnɔ a n'a kɛcogo ɲuman kɔnɔ sariya fana kɔnɔ donc an fana kan k'o de kɛ a ma fɔ bɛɛ kelen-kelen k'a ka machine sɔrɔ ni se bɛ min ye i kelen-kelen bɛ se k'i ka machine sɔrɔ k'i ka baara kɛ ka mɔgɔ tɔw ta kɛ ka fara i ta kan mais o centre ka sɔrɔ an y'o baaraw fana boloda kelen-kelen ni ka bɔ yen fana an ka artisan minnu bɛ yen n'u bɛ machine ko la k'u kalan k'u sen don malo baara la machine fɛn fɛn bɛ malo baara la bi a bɛɛ bɛ se ka dilan an fɛ yan fo ka taa bila minirizerie la y'a ye donc o baaraw nɔgɔyalen don an bolo an hakilila tigɛlen don k'a fɔ nin baara in n'an ni machine-tigiw farala ɲɔgɔn kan kɛnɛbatigiw bɛ wasa kɛnɛdentigiw bɛ wasa Jigiba ko waati kɔrɔnin kama i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma ani ka bilasirali ni i ka ladilikan kuma daɲɛ kelen de bɛ ne bolo ne ta ye fasojɔ kuma ye ne ta ye dunkafa ye ne bɛ min ɲini maliyɛnw ka dunkafa ka se ka sabati ne fɛ anw ka taa malo bɔ kɔfɛ ka na Mali la ka nin kɛnɛba in to an bolo ka nin jiba in to an bolo ne fɛ o ye kumasuli de ye et puis ka nin dɔnniya in to maliyɛnw yɛrɛ la ne fɛ o ye kumasuli ye donc n'o ye kumasuli ye nin technique ne wulila ka n jɔ n sera mɔgɔ o mɔgɔ ma bɛɛ y'a ka a sago ye bɛɛ y'a ka kungo ye donc ne bɛ fɛ technique in ka se Mali fan bɛɛ maliyɛn bɛɛ k'a kɛ minnu bɛ maîtrise totale la u k'a kɛ minnu bɛ bas-fond na u k'a kɛ donc ne bɛ maliyɛn bɛɛ wele u ka nin kɛ ani Ansardine ka fara an kan u k'an dɛmɛ nin baara in na Ansardine de représenté don kosɛbɛ barika association do barika bɛ min na n'u farala an kan an b'an ka fasojɔ baara kɛ an b'an ka jamana dunkafa sabati halisa an balima TV fila lajɛbaaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Bagineda ani Jamiyatu Ansardine bureau exécutif national ka sanga ni u ka dɔnnika wɛrɛli kɛnɛ min sigira tile fila kɔnɔna na ka na kuncɛ bi Bagineda yan nɔ maloforo kɔnɔna na an b'o o siratigɛ fɛ ani an balimakɛ Yaya Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a la ko dɔ ko jɔn ma dafa Yaya jɔn ma dafa dɛ jɔn ma dafa an b'i fo ka formateur fo
ani mɔgɔ minnu ye formation yɛrɛ kɛ fo ka se an nana foro kɔnɔ ani minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara in hakilina bɔra an karamɔgɔ de la n'o ye a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya sanumanba in k'a fɔ jama min ni o tugura olu nɔfɛ nin jama in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ka gɛlɛyaw lawuli cogo di baarako sira kan. Bawo a yera k'a fɔ an ka jamana ninnu na mɔgɔ fanba bɛ baara kɛ ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni kalan ye. O ye jamana yɛrɛ mɔgɔ fanba tacogo ye. Sɛnɛkɛlaw b'o la, mɔnikɛlaw b'o la, jagokɛlaw b'o la fo ka se bagan maralaw ma. O gɛlɛya ni Sherif Usman Madani Hayidara ko ka o de wuli k'a bɔ yen pewu. Bon o kɛlen président Modibo Jalo a n'a ka bureau olu fana ye labɛn min k'a kama an filɛ nin ye o baara de la. Ka bɛn anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ma n'o ye baarako ni baara lakɔgɔli kalatigiya ye. N'a bɛ fɔ o ma ko secrétaire de l'emploi et formation professionnelle bureau national kɔnɔ. O tuma an fana ye baara nin ta ka bɛn an ka ɲɛmɔgɔw ka laɲini ma. Ala sɔnna an bolo bɛnna baara fila min ma président Modibo Jalo n'a ka bureau bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ kɔnɔ o de kɛra Sisɛ lamara ale ni malo sɛnɛ ni. Bon Ala sɔnna tile 3 in kɔnɔ baara in kɛra a tɛmɛna wasa kɔnɔ a tɛmɛna bonya kɔnɔ. An y'a ye Sisɛ lamara yɛrɛ la an ba Tanti Jara ale ka dɛmɛ bonyana na kosɛbɛ. Bawo ale ye mɔgɔ ye min ye baara caman kɛ Sisɛ lamara la ka kɔn an ka nin formation ɲɛ. Bon o y'an dɛmɛ kosɛbɛ. Ala sɔnna bi an filɛ nin ye foro de kɔnɔ. N'a ma ɲɛ an kalanna malo baara cogo min na ko minnu tɛmɛna ɲɛfɛ olu ye kalan tɛmɛna cogo min ani nafa minnu b'a la olu y'o fɔ ka ban. O tuma an nana ka na an ɲɛ d'a kan. Vraiment a kɔni kɛra wasa ye. An bɛ se ka min fɔ dɔrɔn nin baara daminɛ de. Nin y'a daminɛtɔ daminɛ yɛrɛ de. Formation caman de bɛ yen minnu kan ka tugu nin na ka bɔ entrepreneuriat la fo ka se bagan sugu wɛrɛw marali ma min tɛ sɛ ye ani sɛnɛ sugu wɛrɛw kɛli min tɛ nin ye fo ka se hali bolola baarakɛlaw yɛrɛ ka baaraw ma. Bawo adamaden mana kalan i ka baara la k'i y'a cogo dɔn ça fait n'a sɔrɔ i ka nafa tun bɛ dan 5 la a bɛ se ka se fo 20 ma kɔrɔ a bɛ se k'a sigiyɔrɔma 3. Bon kodɔnna man kan ka sigi o ko sugu kɔrɔ o nafa ka taa k'i dan o bɛ jate tiɲɛni de fɛ. Bon Ansardine dun ka laɲini ye tiɲɛni yɛrɛ kɛlɛli de ka bɔ adamadenya la mɔgɔw ka se ka balo hɛrɛ la lafiya kɔnɔna na i halala fana na. Bon an karamɔgɔ ye o de ɲini an fɛ. O la ni Ala sɔnna formation camanba de bɛ nin kɔfɛ minnu bɛna na kɛ. Wa nin daminɛnen min filɛ nin ye nin bɛna kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Ansardine section bɛɛ la a sous section bɛɛ kɔnɔ a comité bɛɛ kɔnɔ kanuɲɔgɔnw ni tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a tɔnɔ bɔ. Mɔgɔ b'a fɛ. Hali ni min tɛ silamɛ ye ni gɛrɛna Ansardine mɔgɔw la i bɛ nin formation nafa sɔrɔ o sabu la. Bawo an karamɔgɔ ko de ko ka bɛɛ lajɛlen de nafa. Mɔgɔ ye nimanfɛn dɔ ye k'i bɛ se ka nafa sɔrɔ Ala ka jɔnw na. Bon kɔfɛ an bɛ formateurs fana fo vraiment u y'an dɛmɛ kosɛbɛ. An balimakɛ Imam Maku Sakɔ ka fara formateur min nana an former Sisɛ baara la n'o ye Jabate ye. Bon vraiment u ye Sisɛ lamara information kɛ ka kɛ wasa kɔnɔ. Bon kɔfɛ Jigiba Kuyate ale fana ka dɛmɛ bonyana kosɛbɛ malo baara in na. Et puis kabako min b'a la toujours foli bɛ segin an karamɔgɔ de ma Sherif Usman Madani Hayidara. Jigiba ale yɛrɛ ye ale bɛ formateur de former. Voilà ale y'o de ye quoi. Mais ka wuli ka na anw former kɛrɛkɛrɛ bolo ma a ko a y'o kɛ an karamɔgɔ de kama Sherif Usman Madani Hayidara. Ko bawo ale b'a dɔn Hayidara ka jama ye jama sugu min ye ça fait n'olu mago bɛ min na o ka kan ka kɛ k'a se a dan de la ka bɛn u yɛrɛ jɔyɔrɔ ma. O tuma a tɛ kalanden bila ka na o la dɛ ale yɛrɛ de bɛ na o kɛ. Et puis fana ka tila ka na bila ɲɛ ka na foro kɔnɔ ka bi tile bɛɛ k'a la. Bon kabi kunun an b'a la fo ka se bi ma. Vraiment an tɛ se ka sɛgɛn o foli la k'a lase u ma. Foli bɛɛ bɛ segin an karamɔgɔ de ma. Bon kɔfɛ an selen foro fana kɔnɔ yan nɔ foro baarakɛlaw farala an kan k'u ka foro yira an na. U bɛ fɛn o fɛn dɔn kɔnɔnajɛya la u ma foyi dogo. U y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Mais foli belebeleba bɛ segin aw de fana ma n'o ye TV Sirifila ye. Bawo baara min kɛra aw sabula mɔgɔ hakɛ min bɛna na nafa sɔrɔ a la mɔgɔ hakɛ min bɛna kunnafoni a la dan foyi tɛ o la. An bɛ se ka min fɔ kuma kuncɛ la dɔrɔn o de ye bɛɛ k'i labɛn Mali fantan 4 bɛɛ fɛ nin formation fila ye an bɛɛ k'a kɛ yɔrɔnin kelen k'a ban walasa formation wɛrɛ minnu bɛna an ka se ka olu fana kɛ. An bɛɛ b'an nafa sɔrɔ a la
jamana jɔlan don adamadenya dilannan don ala ni an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya sanuman in sabula ala sago i sago sagotigi ala Yaya Konate an b'i fo nka an tɛna se k'i labila tan ten sabula i bɔra i da sera ma formation min kɛra tile 2 kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dunkafa ani sɔrɔ ani yiriwa sabatili la min yɛrɛ laɲinina kosɛbɛ a se ye de Sherifu Usman Madani Haidara fɛ ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ ma Yaya i da sera ma formation a tun bɛ tali kɛ bureau membre la nka don nataw la ni ala jɛnna n'a ye a bɛna se Mali fan bɛɛ fɛ Jamiyatu Ansardine tɔndenw bɛ fan o fan a bɛna se u bɛɛ lajɛlen ma nka yan'o cɛ i bɛ se ka welekan jumɛn lase minnu bɛna nin ja in ye jabaraniso la wasa u k'u hakili labɛn u k'u labɛn k'aw makɔnɔ yanni aw ka s'u ma ani baara min kɛlen filɛ nin ye dɔnni ka wɛrɛli sira fɛ don nataw la an bɛ se ka a jaabiw ye foro kɔnɔnaw na Jamiyatu Ansardine ka foro la wa an b'a jaabiw ye ka sabu kɛ mun ye an karamɔgɔ y'an kalan min na o ye dɔnni tɛ caman ye quoi i ye min dɔw ka kɛ kisɛ ye a ka waleya fana a y'o de yira an na an lamɔna n'o de o kɛra an taabolo ye quoi o de la i mana ansariden ye yɔrɔ o yɔrɔ la n'a ni mɔgɔw jɛra ko o ko la ça fait i b'a dɔn ko nin bɛ fɛn dɔ la wala nin bɛ ko dɔ kalama o bɛ dɔn a kɛwale la quoi bon la k'a fɔ k'a bila tɛ bawo an ma taa ansardini yɛrɛ de ye nin bɛɛ lajɛlen musakaw bɔ walasa k'a kɛ y'a dɔn o ka dɔgɔ kosɛbɛ formation ko la bi an fɛ yan nɔ a caman na i b'a sɔrɔ dɛmɛbaga dɔw de bɛna k'a financer minnu b'a kɛ u bɛna kɛ per diem kama dɔrɔn ka taa ansardini ta tɛ o ye bon kɔfɛ fana mot d'ordre de don k'a fɔ section bɛɛ sous section bɛɛ comité bɛɛ u bɛɛ k'a kɛ ça fait yɔrɔnin kelen don quoi ko jan tɛ fiyewu yɔrɔnin kelen nin jaabi bɛna na ye Mali yɛrɛ ka sɔrɔ la n tɛna fɔ n ko ansardini ka foro kɔnɔ n b'a fɔ Mali ka baw maliyɛnw de don voilà u sigilen bɛ sigidaw de la ni dɔ farala sɔrɔ kan dɔ farala sigida ka sɔrɔ kan a farala jamana ka sɔrɔ kan o tuma jamana yɛrɛ jɔli baara de don min jaabi bɛ bɔ hali a tɛ mɛn bawo a tɛna kɛ mɛnni ye a bɛna na kɛ kɛli de ye bɛɛ bɛna ye fana o tɛ ko mɛnta yɛrɛ ye fiyewu ala sago i sago sagotigɛlɛ Yaya Konate jɔmadafa ka bɔ kɔrɔfɔw kɔnɔna na folikan ani welewelemada ani bilasirali minnu b'i bolo yanni an ka jɛmukan kuncɛ ayiwa an kɔni bɛ min fɔ bi o ye an karamɔgɔ ye min laɲini de o de ye an ka baara kɛ diɲɛ b'a sɔbɛma yɔrɔ de la bi jinɛmoriya ko ni subagaya ko bi ma diɲɛ tɛmɛ o kan diɲɛ b'a baara kɛ wagati de la an ka sɔbɛ kɛ manamana ko caman bi jamana kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a caman ju ye dɔ kɛ baliya de adamaden tɛ se ka to i yɛrɛ ma ten o tuma n'an banna dɔ kɛ ma jagoya i bɛna na bila mɔgɔw kungo de la bon o dun t'i nafa o contraire la a b'i tɔɔrɔ o tuma a ɲinina an fɛ an ka bɔ o de la an ka ɲɛsin baara ma o tuma an fana b'o wele de da bɛɛ ye bɛɛ k'i ɲɛsin baara ma an k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fana o de kama kodɔnnaw bɛ kuma saba fɔ an b'o de fɔ ka bɔ kuma na o ye jumɛn ye adamaden kan k'i jija ka kodɔn fɔlɔ a filanan ka baara kɛ a sabanan ka tile ni nin saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ la dɔrɔn a bɛ fɔ de ma ko mɔgɔ n'o ma ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye folofolo de ye bawo suman caman bɛ tigɛ foro kɔnɔ nka a caman bɛ to mansin wo la o tuma o de ye kisɛ ni folofolo bɔli ye ɲɔgɔn na ala kan'an kɛ mɔgɔ folofolo ye ala k'an kɛ mɔgɔ kisɛ de ye min bɛ mago mago ɲɛ ala ko k'a ka ala kama sɔlala muhamadu wa ali muhamadu an b'i yɛrɛ fo foli diyara n ye dante foli min na an yɛrɛ b'i fo kosɛbɛ i ni ce kabini kunna sini kana bila fɔ bi la i b'an ka bila la walasa fɛn min ye laɲini fɛn kelen pe de don a se de Sherifu Usman Madani Haidara hakilina ɲuman min b'a la n'o de ye diɲɛma ka se ka lafiya diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka sɔrɔ kɛ ka dun ka fa u ka sabati cogo min na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka président Modibo Jalo a n'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen ka foli belebeleba o bɛ sigi a se ye de Sherifu Usman Madani Haidara ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o kalifa ma a bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma an b'i fo dante foli min na Yaya Konate ka Lasini Kulibali ka bɛɛ lajɛlen fo maa o maa farala an kan wasa nin baara in ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli belebeleba k'o ɲɛsin Serifila Jabarani so a ɲɛmaya so a filɛbagaw a kanubagaw a n'a lafasabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ jɛmukan ci wɛrɛ kɔnɔna na min na bɛn n'a ka sanga ni
Jamiyatu Ansardine bureau exécutif olu ka laɲini o de kɛra yen min kɛra Bagineda maloforo kɔnɔna na n'a tun bɛ tali kɛ malo o sɛnɛko ɲuman kan aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna jɛmukan nata kɛnɛ kan wasalam.